Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na juillet kalo tile 17 ka taa bila karidon na juillet kalo tile 23 dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile 26 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo filanan tile 3 la doloba fila o de nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na o ye doloba fila jumɛn ye o de ye kalo ale ni tile o b'a yira k'a fɔ an bɛna don buruju so duurunan mɔgɔw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni o ye lion ye a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnamabaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye olu ye daganko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ninsodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔ kɛ aw ka laɲini bɛ se ka sabati cogoya minnu na aw ka laɲini olu bɛ se ka sabati ka kɛ aw sago ye kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma garisigɛ siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka farigan fiɲɛ bɛ bɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛsodenw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna baara caman de kɛ aw bɛna wulikajɔ caman kɛ nka i bɛna ye aw ka wulikajɔw nafaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn wagati wɛrɛ nataw ma n'o tɛ nin dɔgɔkun aw ka sɛgɛn bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma yɛrɛkɛliw olu fanga de ka bon ka ɲɛsin aw ma ka tɛmɛ dontaw kan o b'a yira k'a fɔ aw bɛna donta minnu sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka se ka hakili to olu kɛcogoyaw la kosɛbɛ n'o tɛ nin dɔgɔkun aw bɛ laɲini minnu nɔfɛ olu laɲiniw tɛna se ka sabati fo aw ka se ka aw labɛn ka bɛn wagati wɛrɛ nataw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badodenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma laɲiniw olu tɛna na se ka sabati i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka sabati cogoya min na gɛlɛya bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ layidukan ninnu tɛna bɔ a sira ma o bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw décourager dɔgɔkun kɔnɔna na nin wagati kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka ko ɲɛnamaw k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa min ni ani bonya min ni aw b'a ɲinina ka se ka o se aw ma don nataw kɔnɔna na nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu ma sabati ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna wulikajɔ minnu sabati nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ o wulikajɔ ninnu olu jaabiw fo aw ka don duman o bɛ bɛn lundi de ma a b'a yira k'a fɔ lundi dɔrɔn de ka di aw la nin semaine kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw na se ka hinɛ aw la sira caman fɛ ka bɛn lundi wagatiw ma aw bɛ se ka aw ka wulikajɔ ani aw ka laɲiniw ani aw ka sɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen boloda dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la n'o tɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma olu ka girin ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ a ka olu banban a ka ca la yanni dɔgɔkun ka ban a bɛ sɔn ka olu jaabiw sɔrɔ nka ni dɛnɛn don tɛmɛna lundi tɛmɛna aw ka waleyaw olu sɔrɔli olu bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan denw lion nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kalo bɛ aw ka so kɔnɔ mardi don n'o bɛ bɛn le 18 ma mercredi fana kalo bɛ aw ka so kɔnɔ n'o ye le 19 ye ka taa se jeudi ma le 20 o wagati bɛɛ la kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o bɛ aw ka darajaw o b'o ko fɔ o bɛ aw ka sɔrɔw ani
mɔgɔw na se ka hinɛ aw la ka se ka wasa caman k'olu lase aw ma nin wagati saba in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma n'o ye jeudi don ye aw ka dɔgɔkun barikalen don aw bɛ se k'a ka wulikajɔw banba ka bɛn nin wagati saba ma aw bɛ se ka aw profiter aw ka waleya minnu tɛ ka se ka sabati k'a daminɛ wagati janw na fo ka na se bi ma nin dɔgɔkun ma aw bɛ se ka wuli olu nɔfɛ tagama siraw olu ka di aw la kunnafoni siraw olu ka di aw la yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma Mercure ale min bɛ kuma ni hakili ye ale fana bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ Lion mɔgɔw aw bɛna ko minnu kɛ ni hakiliw ye o ko ninnu olu bɛna se ka sabati hakilina ɲumanw olu bɛ aw yɛrɛ la aw mago tɛ mɔgɔ wɛrɛw ka hakilinaw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka hakilinaw ani aw ka wulikajɔw olu bɛ se ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ ka bɔ aw ka degun dɔw la i n'a fɔ degun kɔrɔlenw o b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo sabanan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw ani kunkɔrɔtakow olu ɲɛsinnen don aw ma ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de ma kamasɔrɔ kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ vendredi n'o o bɛ bɛn le 20 ma ka taa se samedi n'o ye le 22 ye nin wagati fila in kɔnɔna na nin don fila in kɔnɔna na kalo b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu ka di aw la aw bɛna fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ ninnu olu bɛ se ka waleya ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de fɛ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw bɛ se ka jaabi sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don a b'a yira k'a fɔ sutura fana o bɛ aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔ caman bɛna na ɲɛsin aw ma ka se ka o jigida aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka se aw ka kow kɛcogo la jateminɛw fana olu bolo dalen don ka ɲɛsin aw ma mɔgɔ caman bɛna aw jateminɛ aw ka baara kɛcogo ani aw ka waleyaw kɛcogo la o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la aw ka sira jɛlen ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na o de bɛ se ka aw dɛmɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw balanso ni aw bɛ bɛn k'aw la kalo fɔlɔ ma balanso o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ depuis dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛna sɛgɛn minnu kɛ sɛgɛn ninnu aw tɛna jaabi jɔnjɔn sɔrɔ olu la o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni o bɛ bɛn dimanche don ma dimanche kalo bɛ don aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ dimanche de barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ wulikajɔ kɛ aw ka se ka aw hakili to dimanche la olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa bɔta fana o fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka hakili to kasaraw la kasara minnu bɛ tali kɛ accident kan fo ka taa se tasuma kasaraw dɔgɔkun daminɛ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibesodenw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma waleyaw olu tɛna se ka sabati i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka sabati cogoya min na gɛlɛya bɔ aw ka sira kan dekun o bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na fariganw olu kun dalen don aw kan a ka kan aw ka se ka basigi k'olu kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la aw bɛna waleya minnu boloda aw ka se ka olu bolodali waleya ɲuman minnu boloda ni a bɛ se ka nafa lase aw ma aw bɛ se ka aw jigi da olu kan dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na n'o tɛ ni aw y'a ka ko sɛbɛn minnu daminɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw tɛna jaabi sɔrɔ olu la olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun ani gɛlɛyaw k'olu lase aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka waleyaw olu sabatili olu bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma waleyaw tɛna sabati i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na o b'a yira k'a fɔ jigiya siraw olu ma baraka ka ɲɛsin aw ma kumakan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ layiduw kan layidu siraw olu tɛna bɔ a sira ma o b'a yira k'a fɔ kuma minnu bɛna fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ye kumaw minɛ ni aw bolo fila ye aw bɛ se ka aw yɛrɛ bila fili la dugutagaw olu bolo dalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa dugutaga ninnu fana aw bɛ se ka wasaw ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ dugutaga ninnu na ani yɛlɛdaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ dugutaga ninnu na nka aw ka waleyaw olu sabatiliw olu bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma k'a sababu kɛ layidukanw olu tɛna bɔ a sira ma
kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw. Capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw Capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na mankanw ani basigibaliyaw olu de bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Ni aw bɛ se aw ka se aw kuma fɔcogow la ani aw bɛ mɔgɔw minɛ cogoya min na aw ka se ka se olu la n'o tɛ futinɛw olu caman de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Aw kana fɔ aw bɛ aw ka fanga boli mɔgɔw kan kamasɔrɔ aw ka ko man bon mɔgɔw bolo nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Aw kan ka kɛ jateminɛlikɛla de ye. Jateminɛ caman aw kan ka se ka to k'o de kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka bɛɛ lamɛn nka ni aw kumana ni aw ko aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ aw bɛ kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna. O b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka se ka ko ni aw yɛrɛ ye wa aw ka se ka kɛ jateminɛlikɛlaw ye. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don sɔrɔ dontaw olu ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau jigisodenw fonɛnɛ kalo 2nan denw. Verseau nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛna sabati i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na. Fariganw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Aw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw olu bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka dusukasiw olu lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn mana suda mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Ni aw bɛ se aw ka se ka aw ta kɛ jateminɛw ale ni hakilisigiw ka se ka ko taabolo k'olu jateminɛ n'o tɛ nin dɔgɔkun ti dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw Poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔw bɛna se ka aw dɔgɔya sira caman fɛ kamasɔrɔ Saturne ale min bɛ masaya ko fɔ o bɛ a ɲɛjugu kan aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ ni aw ko aw bɛna aw ka fangaw walima majakɔrɔbaw k'olu kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka degun caman de sɔrɔ kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna ɲɛsin aw ma waleyaw fɛ ciw walima layidukanw fɛ walima mɔgɔw de kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo ka taa se aw furuɲɔgɔnw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sababu ye u bɛ se ka dɔgɔyamaw k'olu ta ka aw sɛgɛrɛ kamasɔrɔ aw mago bɛ bonya mun na o bonyaw a bɛ se ka olu bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ aw bonyanen tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ wa aw ka ko man bon mɔgɔw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. O bɛna kɛ sababu ye garisɛgɛ siraw olu sabatilen tɛ ka ɲɛsin aw ma layidukan siraw olu sabatilen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Aw kan ka aw jija aw yɛrɛ fanga ani aw ka wulikajɔ o bɛ se ka dɛmɛ min lase aw ma o de bɛ se ka aw bɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lajɛbagajɛkulu cɛ ani muso Mifa Production sanfɛ ani Ondo TV sanfɛla la minnu bɛ ka an lajɛ diɲɛ fan o fan an ka foli ani tani o bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min ni a kun daminɛna bi tɛnɛn juillet kalo tile 17 ka taa se karidon ma juillet kalo tile 23 o wagati kibaruya de laselen filɛ nin ka di aw ma ka se ka aw ladɔnniya k'an bɛ don samiya kalo 2nan an bɛ don o de kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o ye Lion mɔgɔw ka wagati. N ka foli o b'aw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ minnu mago bɛ n na aw bɛ se ka n wele ni aw b'a fɛ k'aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan a kan ka baara nasugu minnu kɛ bana minnu bɛna na se ka aw sɛgɛn a bɛ se ka n wele n ka nimero la n'o bɛ 73 35 28 89. An b'a fɔ la aw k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in kɛ jamanadenw sago ye.